nin cikan kura bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la marifakisɛw ye marifaciminɛw kama Ukraine sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ ni minnu ye o fɔra White House ka kumalasela Karine Jean-Pierre fɛ kunnafonidilaw ka lajɛba dɔ senfɛ min bɛ kɛ tuma bɛɛ k'a jira ko Pentagon bɛna kunnafoni wɛrɛw di. O laseli bɛna bɛn ni Ukraine ye a ka Amerique Patriot fiɲɛbɔlan fɔlɔ sɔrɔ ani Faransi ka AMX-10 kɛlɛminɛ nɔgɔmanw ye. Bi an ka Ukraine sankolo cɛɲɛ bɛ kɛ lakana ye bawo Patriot fiɲɛbɔlanw sera Ukraine jamana na. Ukraine lafasali ministri Oleksiy Reznikov y'o fɔ a ka fiɲɛ sira fɛ Twitter kan ka foli lase Amerique Allemagne jamana ma ani Pays-Bas ma u ka kuma labatoli la. Amerique bɛ ka diɲɛ wulikajɔ dɔ ɲɛ minɛ walasa ka Ukraine dɛmɛ. A ye teliyala ka jamana 10 caman ka jɛkulu dɔ sigi sen kan walasa ka Kiev dɛmɛ kabini Rusi ka bingani daminɛna février kalo o san 2022 la. Ka fara Patriot fiɲɛbɔw n'o ye système Patriot kan tilebi jamanaw y'a laɲini ka pankuru di Kiev ma kɛrɛnkɛrɛnya la walasa ka dɛmɛ kɛ kɛlɛcɛw kɛlɛ kalo nataw la n'a kun ye ka dugukolo minɛniw minɛ ko kurala kɔrɔnfɛla o ni woroduyan fan fɛ. An fan fɛ Moscou ye Washington ka donko jalaki siɲɛ caman ka da la ko OTAN n'o ye farajɛ jamanaw ka lafaselitɔn ye n'o ɲɛmɔgɔ bɛ Amerique ɲɔgɔndan na o bɛ ka maa wɛrɛ dama kɛlɛ kɛ ni Rusi jamana ye Ukraine jamana la.